Gawo sariya kura do talendo o de ka ira ka fɔ ko taji kɔni tɛ bɔ ten ni a ma kɛ ni finitigiw ka yamaruya kɔni ye. Ayiwa an balimaw aw bisimila an ka bi jamukan kɔni kɛnɛ kan. Ayiwa a yirala ka fɔ ko Gawo ale la lamini na ko sariya kura dɔ kɔni talendo an ka gouvernement fɛ o tɛ dɔwɛrɛ o de ye ka fɔ ko taji kɔni tɛ bɔ Gawo ko k'i kunyanfi yɔrɔ wɛrɛ kan ni a ma kɛ an ka finitigiw ka yamaruya ye. Ayiwa o de kun na ko dɔgɔkun daminɛ la maa caman y'a yira k'a fɔ ko olu kɔni balila ka bɔ n'u ka tajiw ye finitigiw fɛ. Ayiwa a yirala k'a fɔ min ye lakana yɛrɛ kɔni hukumu ye kɛrɛnkɛrɛnnenya Gawo ale la lamini na ko taji kɔni tɛna bɔ ten i yɛrɛ ma maa fɛ ka n'a ma kɛ ni finitigiw ka yamaruya ye wa ko hali n'i bɛ bɔ ni taji ye ko n'a kɔni tɛmɛna litiri 30 kɔni bɔɲɔgɔnko kɔni kan k'i n'o tɛ bɔ. Ko sabula ko jateminɛw y'a yira k'a fɔ min ye maajugu ye jamana jugu minnu b'an ka jamana kɔnɔ n'u kɛlen don ka marifa ta ka maaw bɔnɛ u ni la ni an b'u wele banbagatu ko sɛgɛsɛgɛliw y'a yira k'a fɔ ko maa de bɛ bɔ ni taji ye dugu kɔnɔna la ko ka taa di olu kɔni ma u dagayɔrɔ la o de hukumu na ko ni sariya kura in kɔni talen don wa ko a bɛ boli bɛɛ lajɛlen kan Gawo ale la lamini kɔni na. Wa o hukumu kɔnɔna la ko wele bilalen don min ye Gawo population bɛɛ lajɛlen ye ko bɛɛ lajɛlen ka ni sariya kura ninnu kɔni matarafa walasa an bɛ se ka kisi ka bɔ ni maajugu ninnu kɔni bolo cogoya min na ko sabula ko ni nin baara ninnu kɔni ma kɛ ko ni maaw sɔrɔla min bɛ taa taji di ni maajugu ninnu kɔni ma ko o de ye ka fanga d'u ma walasa u bɛ se k'u ka baara jugu kɛ cogoya min na ko o de hukumu na ko ni baara ninnu kɔni wulilen don ka jɔ o de ye ka fɔ Gawo ale la lamini na ko ni taji tɛ bɔ ni finitigiw ka yamaruya tɛ wa hali ni taji kɔni bɛ ko hali ni taji kɔni bɛ bɔ ko a tɛ tɛmɛ litiri 30 kɔni kan. Ayiwa an balimaw ni lase de kɔni tun b'an bolo bi k'o dɔ kulo kan aw ni ce aw ka kulomajɔ la.